kunnafoni TV kanubagaw cɛ ni muso denmisɛnnin makɔrɔba an b'aw bɛɛ lajɛlen fo date foli min na k'aw ladɔnya ka fɔ ɲɛna ko nin ye aw ka musoya jamukan sigitɔ ye musoya min bɛ sigi aw ye aw ka teleso Manika ni o de ye Mali kunnafoni show ye dɔgɔkun an bɛ thème kura ta ka di aw ma k'aw ladɔnya musoya kow kɔnɔ donc o hukumu kɔnɔna la sa bi an ye thème min ta pour que aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la o thème de ye suma duman ye yɔrɔ ni ko suma duman ale bɛ musoya kɔnɔ kosɛbɛ yɛrɛ de wa ale jɔyɔrɔ bɛ musoya la o la sa an wulila k'an sina taama ka se mɔgɔ ma seko ni denw tigila mɔgɔba dɔ don ni ne ko assalamu alaikum TikTok o b'a hakili jigin jɔn na ɲa an ka ɲa belebele mɔgɔ min bɛ don o don a bɛ ka fɛn kura de labɔ musoya sekɛrɛ kɔnɔna la don o don ale bɛ ka fɛn kura de labɔ suma duman kɔnɔna la k'a di aw muso ma fufalaki pour que an ka se ka ko dumanniw kɛ n'o ye vraiment ale ye mɔgɔ min a kan ka fo kosɛbɛ dɛ o la sa ko mɔgɔ kan i yɛrɛ de da kɔnɔ n bɛ kuma di a yɛrɛ ma a bɛ na dɔ fɔ an ye ɲa yɛrɛ ye jɔn ye ma chérie ça va ça va alhamdulillah ko ka ɲi oui ça va d'accord bi an wulila ka se i fɛ yen nɔ pour que i bɛ se ka caman fɔ an ye wusulan kan mais sani an ka don thème kɔnɔ an b'a ɲini fɛ ɲa yɛrɛ ye jɔn ye a k'a yɛrɛ expliquer an lajɛbagaw ɲɛna. D'accord. Assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Me foli bila bɛɛ lajɛlen ne de tɔgɔ ye Madame Maïga Jahara Detinya Maïga, la promotrice de la boutique Jahara Shop, la détentrice de la marque Baïnia. Oh, oui. D'accord. A y'a faamu o ɲɛ bɛ sɔgɔbi ni fɛnw na ko bɛ yen bi dɛ d'accord ɲa ne bɛ taa ni ɲa ye ou bien Madame Maïga Jara Maïga dit ɲa d'accord ɲa sisan nɔ sani an ka don thème yɛrɛ kɔnɔ est-ce qu'il bɛ se ka fɔ an ɲɛna musoya yɛrɛ ye jumɛn ye i ka hakilina la quoi en quelques mots hali ni m'a don a profondeur kɔnɔ e yɛrɛ fɛ musoya yɛrɛ ye jumɛn parce que don o don de tulo bɛ taa kalanso pour que ne ni n balimamuso bɛ se ka dɔ faamu a la mun de ye musoya ye. D'accord o diyara n ye kosɛbɛ ayiwa i nana ni thème belebeleba de ye tantɔ dɛ thème musoya ne ko k'an ka expliquer a ka don kojugu mais ne ka hakilina na ne ko musoya i ye fɛnba de fɔ parce que musoya ye fɛnba ye musoya ça veut dire la complémentarité kana dafali kɛ o de ye musoya ye parce que an filɛ ni an ni cɛw on est complémentaire dans la vie cɛ tɛ taa ni muso tɛ muso fana tɛ se ka taa ni cɛ tɛ. Le thème musoya c'est très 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 profond. Mais c'est k'a fɔ n ko kunu musoya ani bi musoya tɛ kelen. Sisan musoya ani sini musoya o tɛ kelen. Donc c'est un mot très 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 profond. Mais ne kɔni b'a dɔn n ko fɛnba de don. Voilà. Ok o faamuna kosɛbɛ a ye min fɔ vraiment a tɛ tɛmɛ o kan musoya ye fɛn min ye muso ala ye muso dafali de kɛ an ni cɛw an bɛ ɲɔgɔn dafa de an si tɛ taa ka si to d'accord ɲa o faamuna o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sisan nɔ an bɛna thème yɛrɛ kɔnɔ suma duman i ka baara ye wusulan dilanni don o don i bɛ ka denyɛrɛnin kura da bamuna na donc ɲa k'a da don wusulan na bi ka wusulan expliquer an ye wusulan ye fɛn jumɛn ye d'abord fɛn min don a question bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ mais n bɛ fɛ i k'a daminɛ min na o y'a source ye wusulan source yɛrɛ bɔra. D'accord ni ko n ka kuma wusulan kan bi i nana ni kuma ye n b'a fɔ f'a tɛ ban fo ni yɛrɛ ko n k'a ka ɲi ten parce que i nana ni kuma ye n yɛrɛ ka domaine kɔnɔna na wusulan filɛ nin ye wusulan ye fɛn mun ye an yɛrɛ ka yiriw de don aw b'a dɔn par exemple ne bɛ baara kɛ ni fɛn mun ye jekalani hɔrɔn ani mayɔkisɛ hɔrɔn ninnu ani geni ninnu ani bɛnɛfunti ninnu ale ni geni fana qualité ka ca geni misɛmani ni geni kunbaba ninnu a b'a dɔn yiriden min de don o bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan nɔ i n'a fɔ kayi geni bɛ yen nɔ segu geni bɛ yen nɔ ɲɔnɔ geni bɛ yen nɔ mais ne kɔni bɛ baara kɛ ni kayi geni ye parce que nin yɔrɔ la n bɛ n ka kayi clientes bɛɛ fo kayikaw u talen don kosɛbɛ wusulanko la et puis wusulan base bɛ bɔ u yɛrɛ fɛ yen nɔ voilà donc wusulan source ne b'a fɔ n k'a camanba bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan nɔ farafinna. D'accord o faamuna j'espère que aw filɛ nin a filɛ nin ka min fɔ aw ye caman ta o la a y'a faamu wusulan source suyala ko tɛ a bɛ bɔ an yɛrɛ de fɛ yan farafinna donc a ka kan an yɛrɛ de k'a pratiquer d'accord o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen maintenant sisan wusulan importance
parce que caman kɔnɔ ko n'i ko wusulan dɔrɔn tiɲɛ don muso ta don mais n b'a to ɲa yɛrɛ ma a importance fɔ an ɲɛna. wusulan kɔni importance ba de b'a la parce que i b'a dɔn an ka maakɔrɔw u tɛ fosi kɛ gansan donc n'i y'a ye an ka maakɔrɔw sera fo n'u ye den musoman kɔɲɔ bɔ u bɛ minɛn mun kɛ den musoman kun ka taga a cɛla la wusulan jɔda belebele de b'a la c'est que kulonkɛfɛn tɛ parce que n'an baw y'an kɔɲɔ bɔ u bɛ wusulan k'an kunna ka taga a kɔrɔ ye mun ye i ka to ka suma duman kɛ sɔgɔnɔ kuma bɛɛ pour que amour yɛrɛ ka sinsin pour que nisɔndiya ka bange yɔrɔ la f'a ka sɔrɔ yɔrɔ suma ka di kuma bɛɛ ni yɔrɔ nɔgɔlen don bien ni yɔrɔ suma man di dɔrɔn i bɛ taga sɔrɔ nisɔndiya t'o yɔrɔ la yɔrɔ n'a suma ka di a yɔrɔ jɛlen don i bɛ taa sɔrɔ o yɔrɔ nisɔndiya dɔrɔn de b'o yɔrɔ la kuma bɛɛ donc wusulan a importance tɛ se ka fɔ ka ban a importance tɛ se ka fɔ ka ban musoya fan fɛ surtout sisan cɛlakaw suma duman ka d'u ye cogoya min na kabako de don. O faamuna aw ɲɛ tɛ ɲa ka finesse ninnu na ala ko bɛ d'accord o faamuna o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ɲɛ b'a la entreprise kɛlen don fɛn min ye bi vraiment ça évolue halisa an bɛ dugawu de kɛ ala ka tɛmɛ nin bɛɛ kan n y'a ye nin daminɛ cogo di comment est-ce que ça commencé. I nana ni kuma ye dɛ nin daminɛna cogoya min na bila ko tɛ a daminɛna a mɛnna parce que depuis ne ka mariage kɛra fin 2013 ne tun bɛ fɛ k'an bolo yɛlɛma n sera n ka musokɔrɔba de ma n y'a ɲɛfɔ a ɲɛna donc ne ba mun ye n ka kɔɲɔ wusulan dilan tanti gogo fili jalo a bɛ balolen n b'a fɔ nin yɔrɔ la ne ka kɔɲɔ wusulan de jara kojugu o de ye wusulan dilan kanu don ne ɲa yɛrɛ dusukun na donc musokɔrɔba min ye n ka kɔɲɔ wusulan dilan fana n ba terimuso de don don min na n y'a décidé ka don wusulan dilan na n sera ale de bara a ko ne ma ko problème fosi t'a la den musoman ka di ale ye tentɔ de den musoman n'i tɛmɛna mɔgɔ la f'a ka dɔn k'a fɔ ko muso de tɛmɛna ni cɛ fana tɛmɛna a ka dɔn k'a fɔ ko cɛ de tɛmɛna ni muso furulen tɛmɛna i k'a dɔn k'a fɔ muso furulen tɛmɛna ni bogotigini fana tɛmɛna i k'a dɔn k'a fɔ ko bogotigini tɛmɛna mun na parce que wusulan ni wusulanji ninnu ani crème ninnu ani gongomugu ninnu olu bɛɛ ye muso furulenw de ta ye an fɛ yan nɔ farafinna musokɔrɔbaw b'a fɔ yɛrɛ ko bogotigini minnu ma furu u kana wusulan ninnu utiliser parce que fɔlɔ bɛɛ bɛ caractériser n'o de il suffit que i ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔba dɔ la dɔrɔn n'a ye wusulan suma mɛn i fɛ a b'a dɔn k'a fɔ nin ye muso furulen ni bogotigini fana tɛmɛna n'u y'a ka parfum kasa ta u b'a dɔn k'a fɔ nin ye bogotigini ye k'a sɔrɔ a m'a fɔ yɛrɛ ko a furulen tɛ seulement à travers l'odeur mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ musow bɔ ɲɔgɔn na o de la mɔgɔkɔrɔba caman b'a fɔ denmisɛnninw k'u kana wusulan kɛ parce que n'i ye wusulan k'i la n'i tɛmɛna mɔgɔ minnu ka calcul ye nin ye n'u ye wusulan suma mɛn i fɛ ka ban hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ fɛ k'i ɲini u den ye ou bien ŋaniya dɔ b'u yɛrɛ kɔnɔ ka ɲɛsin i ma u b'a fɔ non nin furulen don ka ban c'est pour que i yɛrɛ kana gala o de la u b'a fɔ bogotigininw ma u kana wusulan utiliser k'a sɔrɔ u ma taa u cɛla la donc an ka wusulan ko a kuma tɛ se ka fɔ ka ban mais ne kɔni ye wusulan dilan daminɛ tantɔ de depuis 2014 musokɔrɔba min don n yɛrɛ b'a dɔn a ye n dege wusulan dilan na ni kɔnɔna jɛlenya ye et puis elle est très propre et très classe ne yɛrɛ ni sisan tɛ mun na wusulan ko gɛlɛyara elle me dit même que ne kana wusulan karikarilen san ne yɛrɛ de ka n ka wusulan kala san n k'a karikari kolon ni kolonkalan na don min na ne bɛ s'a fɛ yen nɔ Torokɔrɔbugu a ye ne ɲininka de fɔlɔ mɔgɔ b'i bolo mun b'i dɛmɛ wa ne k'a ma n ko awɔ tanti gogo ko kolon ni kolonkalan b'i ka so wa n k'a ma n ko awɔ tanti gogo a ko mais a ma se i ka kolon ni kolonkalan ta ka na kolon ni kolonkalan bɛ ne yɛrɛ ka so mɔgɔ min b'i dɛmɛ i b'o ta ka da i kan i bɛ na n sɔrɔ so an taara musokɔrɔba fɛ yen an ye wusulan fiyɛ k'a ɲamaɲama bɛɛ bɔ a la k'a kɛ kolon kɔnɔ a yɛlɛ jɔlen bɛ ne kunna k'a susu i kan k'a tɛntɛn ni tɛmɛ ye cogoya min na k'a kɛ différent ta ye i n'a fɔ ne yɛrɛ ka wusulanw bɛ cogoya min na i b'a dɔn wusulan kuran bɔra sa ale ye kisɛ mugumuguni ye irrésistible fana ye mugumuguni ye mais spécial ni passion ninnu olu kisɛ ye moyenniw ye ainsi de suite donc n'i yɛrɛ y'a a base ta k'a susu k'a tɛntɛn i bɛ fɛ a ka kɛ cogoya min na i yɛrɛ b'a bɛɛ kɛ ten tɔ
donc ale ne dege wusulan dilan na ni o togoya de n'u ka fɔlɔ laadaw ye voilà. Ok, d'accord. O famna ni yɔrɔ la an bɛ profiter an b'an ka musokɔrɔba ɲuman fo kosɛbɛ halisa ala k'a ɲɛmɛ a la. N diyara n ye kosɛbɛ yɛrɛ de ka segin kɔfɛ dɔɔni n y'a ye ladilikan kunkurun di j'espère que a y'a faamu bogotiginin kana wusulan kɛ kɔrɔ jugu wɛrɛ foyi t'a la mais a dabɔkun ye aw yɛrɛ de ko ye voilà donc min ye min ta ye o ka t'o bolo ou bien d'accord voilà produit dɔw b'an bolo kɔrɔ yan nɔ n y'a bɛ n'u expliquer an ɲɛna fɛn minnu ni fɛn minnu don a n'u nafa an b'a daminɛ jumɛn la. D'accord o diyara n ye kosɛbɛ donc produit bayiɲaw n y'a yɛrɛ bolo bɛ produit minnu dilan o kɛra 12 ye sisan sensationnel bayiɲa exposition yɛrɛ girinna mun kama o ye bayiɲaw dafa produit 12 la o produit 12 bɛɛ bɛ yan nɔ donc sensationnel in ale filɛ nin ale ye dilannen don ni wusulan mugumuguni ye ma kisɛ hɔrɔn de don a bɛ jara shop la yan nɔ a tɔgɔ ye sensationnel bayiɲa donc ale kɔfɛ irrésistible bayiɲa fana bɛ yen nɔ irrésistible bayiɲa fana ye mugumuguni ye mais ani sensationnel odeur tɛ kelen olu kɔfɛ spécial bayiɲa de bɛ yen nɔ spécial bayiɲa comparativement à sensationnel et irrésistible ale kisɛ ka kunba dɔɔni ka tɛmɛ tɔ ninnu kan mais o bɛɛ suma ka di wa a bɛɛ ye ɲa yɛrɛ bolo nɔ ye donc sensationnel kɔfɛ passion bayiɲa bɛ yen nɔ passion bayiɲa fana filɛ nin ye pour que bɛɛ k'a bɛrɛmata sɔrɔ a la bouteille belebelebaw b'a la prix fana bɛ différencier en fonction des odeurs passion bayiɲa après passion bayiɲa il y a attirance bayiɲa attirance ça c'est valable pour les guenilles i ɲɛ b'a la togoya min na geni kumaba bɛ yan nɔ geni kumaba bɛ yen nɔ geni misɛmani bɛ yen nɔ geni salati fana bɛ yen nɔ en même temps geni yirannen bɛ yen nɔ donc gongomugu bayiɲa fana bɛ yen nɔ gongomugu o base ye geni ale ni bɛnɛfunti ye a ka di mɔgɔkɔrɔbaw ye kosɛbɛ mais sisan n bɛ ka asisini di ne ɲɔgɔn musomisɛnninw fana ma u ka se k'a utiliser donc nin ye crème ye mɔgɔw bɛ Dubaï crème de dɔn kosɛbɛ mais ɲa yɛrɛ kɛlen don k'a yɛrɛ ka propre crème dilan mun n'i y'a mun i la sufɛ k'i da i bɛ suma duman dɔrɔn de dégager donc ne ka caméraman yɛrɛ ɲɛ o kɔfɛ parfumjiw bɛ ɲa bolo parfumji modèle caman de don mais parfumji fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ fiyɛ fari de la ou bien fini de la olu ye les parfums floraux bayiɲa olu ye gamme kelen donc parfumji wɛrɛw fana bɛ yen nɔ minnu bɛ fiyɛ sɔgɔnɔna na n'i ye invité surprise sɔrɔ n'i ma tasuma sɔrɔ yɔrɔnin kelen k'a don i b'o fiyɛ sɔgɔnɔ dɔrɔn a bɛ kɛ comme si ye wusulan don ale fana ye marque kelen wɛrɛ ye à part donc o b'a kɛ marque 12 ye nin bɛɛ ye ɲa yɛrɛ bolo nɔ ye mɔgɔ wɛrɛ t'a dilan n yɛrɛ de b'a bɛɛ dilan produit 12 awɔ. ok yɔrɔ y'a ye 12 produits a yɛrɛ de b'a bɛɛ production kɛ a yɛrɛ bolo de b'a bɛɛ dilan a ɲɔgɔnna man ca koyi n y'a ni fɛn ninnu ye jumɛn ni kunkolonin bɛ togoya min na kɛ o ɲɛfɔni ni ɲɔgɔnnaw ɲɛna. ni ye attiré kɛ ninnu ye wusulan bɛlɛ de i b'a dɔn an kɔni an b'a essayer ka kun an ka mɔgɔkɔrɔbaw la mais comme le monde évolue la an bɛ modernisation sira kan an fana bɛ an ka touchiniw don a la mun b'an ni musokɔrɔbaw bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni i m'a ye donc nin ye encensoir électrique de ɲɛ bɛ charbon de bɛ kɛ nin kɔnɔ charbon fana tɛ dɔwɛrɛ ni charbon de don i b'a kisɛ kelen bɔ dɔrɔn k'a mɛnɛ ni briquet ye k'a bila nin kɔnɔ donc i bɛ wusulan k'a cɛmancɛ la k'a sigi a bɛ sisi nin y'a boîte de i bɛ wusulan de kɛ nin kɔnɔ k'a ta dɔrɔn k'a kɛ nin na k'a sigi ne ni yɛrɛ sigilen bɛ so mun kɔnɔ jɔn bɛ nin ye k'i tɛ se ka yɛlɛ i yɛrɛ ma hali ni diminen donna so kɔnɔ n'i ye nin sigilen a yɛrɛ bɛ a fɔ yɛlɛ donc ninnu fana bɛɛ bɛ jara shop la yan nɔ ani fɛnmisɛnnin caman minnu mago kɔni bɛ suma duman na ani ko ɲa yɛrɛ de ko ka d'u ye ɲa bɛ fɛn minnu dilan u b'o de fɛ u ka wuli u kana kalabankura ACI la a bɛɛ tɛ se ka fɔ émission kɔnɔ tout comme a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ téléphone na tout comme a bɛɛ tɛ se ka taga livrer fana n'i bɛ fɛ k'a dɔn kɔni f'i ka n'a sun yɛrɛ de kɔrɔ awɔ. a ye min fɔ vraiment a tɛ tɛmɛ o kan temps de y'o ye kelen t'a jɛ.
ko bɛ ko la o tɛ se ka fɔ émission kɔnɔ o tɛ se ka fɔ caméra ɲɛma ko bɛ ko la o tɛ se ka fɔ téléphone na donc ka wuli joona k'i sen nafa ka se ɲɛ yɛrɛ ma a bɛ na tout moment a disponible don a ka client de kama donc i n'a bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ i bɛ na i b'a ka produit san a b'a expliquer ɲɛna ka appliquer cogo f'i ɲɛna à moins d'une semaine i b'a résultat sɔrɔ i bɛ yɛrɛ bɛ tila ka wele k'a ɲɛf'a ɲɛna donc ɲa question bɛ an bolo sisan nɔ ale de ye l'entrepreneuriat et le foyer baara ni furuso ɲa bɛ ka se k'a ta in gérer cogo di ka profiter ka sɔrɔ ka conseil di a ɲɔgɔnna musomisɛnninw ma. Non, je vous dis que aw ka ni émission c'est très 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 intéressant parce que selen filɛ nin point ma l'entrepreneuriat et la femme surtout la femme mariée l'entrepreneuriat c'est pas du tout facile je vous dis a ma nɔgɔ parce que hali ni bɛnna ni furucɛ ɲuman ye mun b'i faamu ka bɛn ni famille mɔgɔ ye minnu b'i faamu e yɛrɛ ka client f'u fana ka kɛ mɔgɔ faamuyalenbaw de ye surtout sisan feere nouvelle technologie feere parce que message bɛ caya an kunna trop wagati dɔw la donc u tɛ sɔn ka weleli kɛ direct a ka d'u ye an k'an sigi téléphone de dɔrɔn kɔrɔ k'a digi k'u repond o gɛlɛyaba b'an kan an ka baara kɔnɔna na c'est pas du tout facile mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko les femmes entreprenantes là la plupart de ces femmes là sont mariées ni dun furulen don ça demande beaucoup de responsabilités i kan k'i occuper i cɛ la k'i occuper i ka denmisɛnninw na k'i occuper fɛn caman na o bɛɛ n'a ta n'i ko k'i ka kɛ muso cɛsirilen ka tila ka kɛ muso dokɛla ye ko nɔgɔn tɛ dɛ mais fɛn bɛɛ ye organisation de ye n'i y'i organiser i bɛ se k'a kɛ n'i ni mɔgɔw bɛ kuma ni ɲɔgɔn ye fana a bɛ se ka kɛ parce que kuma bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ bɔ n bɛ appel lancer n ka mɔgɔw ma n b'a f'u ɲɛna nin wagati la n ka messagew ka ca a y'a faamu ni commandes bɛ yen nɔ a ye to k'an wele appel direct la o de ka teli et tout ça donc ne bɛ n balima muso entreprenantes fo kosɛbɛ u bɛ baara la dɛ u bɛ baara la yɛrɛ de ko nɔgɔn tɛ mais n'an ni mɔgɔ lafaamuyalenw bɛnna u bɛ se k'an dɛmɛ a ka nɔgɔya an bolo cogoya dɔ la voilà en tout cas c'est un atout. Ok o yɔrɔ faamuna donc halisa k'a ɲini client de fɛ olu de ka kɛ sabalibaga ye olu ka kɛ muɲubaga ye parce que l'entrepreneuriat et le foyer fɛn min don fɛn fila de don fɛn mun tali kɛ ɲɔgɔn na mais mɔgɔ min sera k'olu fara ɲɔgɔn kan n'a fɔ a y'a fɔ cogoya min na les femmes entrepreneurs big up à fu an b'aw fo kosɛbɛ k'aw ni cɛsiri ka ɲa yɛrɛ fɛnɛ fo a ka cɛsiri la. D'accord o tɛmɛnen ka bɔ yen baara o baara gɛlɛya b'a kɔnɔ n y'a ye gɛlɛyaw traverser hali ni da ma se o ma mais bi i bɛ k'a fɔ alhamdulilayi i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna i ye nafa min sɔrɔ baara in na fɛn min don hali n'a bɛɛ tɛ se ka fɔ mais ka fɛn damadɔni fɔ an ye n y'a ye nafa jumɛn de sɔrɔ baara in na avantage jumɛn de sɔrɔ la baara in na bi. Nin question diyara n ye ne avantage belebeleba de sɔrɔ nin baara in kɔnɔna na avantage frappante yɛrɛ o ye aw ye. N'i y'a ye ne sigilen filɛ nin ye bi aw ka nin émission kɔnɔna na ça veut dire que n bɛ dɔ de kɛ qui concerne un peu les femmes donc aw dɔɔni yɛrɛ o ye belebele ye o ye nafaba de ye ne kan mais baara o baara n'i b'a la i k'a dɔn k'a fɔ k'a nafa fɔlɔ a bɛ se e yɛrɛ de ma fɔlɔ parce que le travail là ça va t'épanouir a b'i permettre i ka se k'i yɛrɛ ta a b'i ka baara bɛ mɔgɔ ka yɛrɛma hɔrɔnya de d'a yɛrɛ ma n'i ye baara kɛ i bɛ se k'i ka dépense misɛnnin caman k'i yɛrɛ ye n y'a fɔ cogoya min na n ko musoya ye complémentarité de n'i ye muso dokɛla ye i n'i cɛ bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ fɛn caman na hali famille chargew ni fɛnw aw bɛ se k'a caman partager e yɛrɛ bɛ se ka fɛn misɛnnin caman ta i ka denmisɛnninw ye k'a sɔrɔ i ma mɔgɔ tɔɔrɔ i bɛ se k'i yɛrɛ fana parents ta k'a sɔrɔ o ma da i ka furukɛ kan donc ne ka baara in kɔni bi n b'a fɔ alhamdulilahi rabil alamin n ye nafa camanba de sɔrɔ a la non seulement baara in bɛ k'a to n bɛ ka dɔn baara in bɛ k'a to n bɛ ka se n yɛrɛ kɔrɔ baara in bɛ k'a to n bɛ ka n ka famille ta a bɛ k'a to n bɛ se ka n denw sagona ko ni bɛɛ k'u ye k'a sɔrɔ n ma taga ɲini mɔgɔ wɛrɛ fɛ voilà. Ala vraiment o ye alhamdulilahi tabarikala n y'a ye nafa belebele de sɔrɔ baara in na
alisa ala ka nafa bonya ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan en un mot elle a profité et conseil de dire parce que ni kɛra dɔ kɛra ye i bɛ se ka a ye nin fɛn fɛn fɔ nin i bɛ se ka nin bɛɛ k'i yɛrɛ ka sɔrɔ i ma siri mɔgɔ la ka sɔrɔ i ma suɲɛ i ma namara donc kuma yɛrɛ base ye min ye musomisɛnninw i kɛra togo o togo wuli i ka dɔ k'i yɛrɛ ye ni kalan ma ɲa métier bi ɲa walima entrepreneuriat bi ɲa dɔ kɔni bi ɲa hali dɔrɔmɛ 2000 10 000 francs a bɛ se ka entrepreneuriat wuli don dɔ la o bɛ se ka kɛ miliyari y'i bolo donc baara la fitinin tɛ yen baara lankolon fɛnɛ tɛ yen i n'a fɔ ne b'a fɔ don o don cogoya min na baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ n'i ye baara o baara ta k'i cɛ sira fɛ ka objectif dɔ viser fo e ka se o point de ma n'ala ni kira sɔnna i bɛ nɔ bɔ ko la wa i bɛ dɔ sɔrɔ ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna o faamuna donc Inch'Allah, dans l'avenir, projet de mairie bi nya bolo bara in kɔnɔna la halisa. Bon, dans l'avenir, projet caman bɛ n bolo bara in kɔnɔna na parce que hali sisan n bɛ yɔrɔ mun na mɔgɔw bɛ n contacter kojugu ko n ka wusulanw kɛcogo ka d'u ye n ka wusulan présentation togo ka d'u ye n bɛ n ka wusulanw dilan cogo di donc dans l'avenir a ka di n ye n ka ɲɔgɔn muso caman gɛrɛ n na k'u dege transformation na ni wusulan transformation ka di mun ye o parfum dilan ka di mun ye o crème dilan ka di mun ye o gongomugu transformeli ka di mun ye o hali ni jus de don parce que yani ɲa ka dɔn ni ɲa suma duman ye ne kun bɛ wele de ɲa jus yani ne ka furu donc ne furulen de ne kɛra ɲa suma duman ye donc ni mɔgɔ min bɛ fɛ n k'a former hali jus dilan togo ninnu na n bɛ se k'o fana kɛ mais c'est pas pour tout de suite pour l'instant n ka temps tɛ n permettre n k'a kɛ mais dans l'avenir j'aimerais former beaucoup de dames comme moi, Inch'Allah. D'accord, ami duwawu de kɛ ala ka fanga d'i ma ka se d'i ma o bɛɛ ye courage de ye ani ŋaniya jɛlenya parce que mɔgɔ dɔ bɛ baara dɔ la a bɛ fɛ a ka to a kelen de bolo a tɛ don a profondeur la k'a fɔ mɔgɔ si ye mais ɲa bɛ ka appel lase k'aw sigilen bɔ aw ka wuli a kana formation k'ale fɛ yen pour que un autre jour aw fɛnɛ bɛ se k'a taw sɔrɔ aw yɛrɛ ye cogoya min na ala ka fanga d'i ma halisa. Donc ɲa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ka rubrique laban ale de ye rubrique astuce chaque semaine an bɛ astuce don recherche la n'an ye fɛn min sɔrɔ hali n'an ma profondeur sɔrɔ parce que a bɛ se ka kɛ an b'a fɔ don dɔ la o b'a sɔrɔ dɔ bɛ dɔ dɔn a la an b'a fɔ fɛnɛ o b'a sɔrɔ dɔ tɛ dɔ dɔn a la fɛn min don mɔgɔ kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn donc n ye fɛn min sɔrɔ bi ale de ye nɛp-nɛp Buana ne kɔni y'a sɔrɔ tɔgɔ min na ko nɛp-nɛp o tɛna kɛ wɔlɔfɔw ka tɔgɔ ye voilà donc ne ka recherche y'a jira k'a fɔ k'ale ye fɛn min ye ale bɛ bɔ Afrique de l'Ouest de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sénégal Buana nafa tɛ fɔ ka ban mais ne ye damadɔni min sɔrɔ a fɔlɔ il ou elle Buana antibiotique de don antibiotique bɛɛ b'a dɔn ale nafa ka bon kosɛbɛ donc mes recherches ninnu fɛnɛ kɛ toujours c'est du côté santé o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ça désinfecte les plaies n'i bɛ Buana kɛ joli la a b'a to jeli bɛ désinfecter en plus a bɛ a cicatriser joona voilà o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen k'a ka ɲi hémorroïde ma kosɛbɛ hémorroïde ale tɔgɔ bamanankan na koko donc ko koko fura ɲumanba y'a ye ça réduit les ballonnements minnu kɔnɔ bɛ to ka funu à tout moment donc a ka ɲi o fɛnɛ ma estomac bɛ mɔgɔ mun na sisan estomac bɛ bɛɛ la donc Buana ye estomac fura ɲumanba ye donc a ka ɲi infection fɛnɛ ma kosɛbɛ n'i ko infection an caman b'a dɔn kɔnɔna joli donc Buana ye ale fɛnɛ fura ɲumanba ye ne ye nin fɛn damadɔni de sɔrɔ Buana kan dɔ bɛ ɲa bolo ka fara kan hey restez connecté ko bɛ yan bi dɛ ani mɔgɔ min filɛ ɲɔgɔn bolo bi n ko seko n dɔnko tigila mɔgɔ de don donc an bɛ ɲa lamɛn min b'a bolo ka fara Buana bienfɛw kan a b'u fɔ an ɲɛna aw yɛrɛ fana aw bɛ fo dɛ parce que an filɛ nin période min kɔnɔ sisan an bɛ Buana utilisation période yɛrɛ de la ni k'i ma n ko camanba bɛ n bolo ka fara kan ne yɛrɛ ɲa ka fura de don parce que kana ne lagɛ tan ko ne ye wusulan dilanna ye dɛ moi je suis asthmatique asthme bɛ ne na sinzan bɛ ne na donc ni ne ka asthme bɛna wuli a bɛ daminɛ ne ma ni mura ni sɔgɔsɔgɔ de donc i y'a fɔ cogoya min na ko antibiotique de don n b'a sɛbɛntiya antibiotique ɲumanba et puis moins cher n t'a dɔn n'i b'a kalama fana an kɔrɔfɛ mɔgɔw Buana tɛ ban an ka so i yɛrɛ filɛ ne k'a fɔ k'a bɛ sɔrɔ Sénégal ne kun t'a dɔn n'i tun ye ne ɲininka ne kun b'a fɔ k'a bɛ bɔ kɔrɔn fɛ de awɔ parce que Buana tɛ ban an bara a tɛ ban musokɔrɔbaw bolo hali ni ne ka sɔgɔsɔgɔ daminɛna sisan ne bɛ si ni Buana de ye n da kɔnɔ a b'a to sɔgɔsɔgɔ misɛnnin min bɛ n sɛgɛn su kɔnɔna na a b'a tigɛ
awo bwana ye fura ɲuman ba de je vous assure donc an bɛ période min kɔnɔna na sisan mura ni sɔgɔsɔgɔ kɛlen don ka bɛɛ sɛgɛn n b'a ɲini denbaw bɛɛ fɛ u ka bwana ɲini a da ma gɛlɛn u ka bila u bolokɔrɔ ni denmisɛnninw ka sɔgɔsɔgɔ kɛra k'a tɛ kɔtigɛ u ka sanango fo k'a jɛ k'a daji ji la ka to k'a ji dɔɔni di denmisɛnninw ma parce que caman tɛ sɔn ka si n'a ye a da kɔnɔ u b'a fɔ ko n'u sira n'a ye u da kɔnɔ a b'u ɲin fin donc u bɛ se ka a tremper ji la k'a ji min voilà fura dumanba de don. aw ɲɛ b'a la min farala kan nin n y'a fɛnɛ filɛ nin ka belebele de fara kan donc bwana ye fɛn min fɛn nafamaba de don n m'a fɔ ko tubabu fura ma ɲi dɛ mais a ka teli furakɛli la kojugu wa i ti miliyɔn don a la hali ti waa don a la hali bwana muwana n'i y'a san a bɛ se k'i ka bana furakɛ k'a ban donc an bɛ ala deli ala k'a k'an bɛɛ ka banaw fura ye d'accord n y'a émission bɛ ka se a kuncɛmayɔrɔ ma folikan jumɛn de b'i bolo k'a lase i ka clientw ma i ka famille papa chéri ale ni i ka abonnés. D'accord n bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fo n bɛ n furucɛ ɲuman fo n bɛ n fa ni n ba fo n bɛ n ba ɲuman fo ale mun sɔnna bi ka se parce que den musomani i mana kɛ fɛn fɛn ye i ba de don hali n'i ye den musomani ye mun ka entretien ko ka bon kojugu kana taga ɲini yɔrɔ jan i bɛ taa sɔrɔ ba gorobinɛ de b'a bolo mun b'a dege entretien ni fɛn misɛnmanin na depuis n'a ka dɔgɔ n'a donna cɛlasigi la u bɛ conseil ni minnu d'a ma o bɛ tila k'a tɔ sinsin donc n bɛ n ba fo à travers elle n bɛ n woloba ɲuman bɛɛ lajɛlen fo parce que musokɔrɔba min yɛrɛ ye ne ɲa dege wusulan dilan na n'o ye tanti Gogo Fili Jalo ye ale fana ye ne ba de ye n ba da ka wuli terimuso de don n bɛ n ka client bɛɛ lajɛlen fo n kanubaga bɛ diɲɛ fan o fan n da sera mɔgɔ min ma n da ma se mɔgɔ min ma n bɛ bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n kanubaga minnu bɛ wulada in na sisan exposition kɛyɔrɔ la n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen kuma ma nɔgɔn ni n donna mɔgɔ min gasi la u ka yafa n ma voilà. folikan diyara an ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ne yɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kanubagaw fo k'a ka clients bɛɛ lajɛlen fo ka an ka musokɔrɔba ɲumanw fo d'accord ɲa i bɛ se ka numéro di an ma i bɛ lasɔrɔ numéro min na baara canal kɔnɔ. d'accord n ka numéro ye 74 42 80 97 bamanankan na 74 42 80 97 n'i y'o kɔnkɔ i bɛ jara yɛrɛ sɔrɔ. d'accord a y'a fɔ cogoya min na n'i ye nin numéro in contacter i bɛ ale yɛrɛ de sɔrɔ donc s'il vous plaît baara canal kɔnɔna de don n'i y'a wele e bɛ fɛ ka wusulan san e bɛ fɛ ka fɛn wɛrɛ de san émission kɔnɔna la i b'a ye article wɛrɛw b'a bolo min tɛ wusulan ye n y'a bɛ fɛn caman de feere e min bɛ fɛ fɛnɛ ka formation dɔ suivre pour que dans l'avenir fɛnɛ bɛ se ka ko dɔ k'i yɛrɛ ye n'i y'a contacter i b'a lasɔrɔ s'il vous plaît k'a wele baara canal kɔnɔ parce que foyer ye fɛn min a ma nɔgɔn donc ni i ma se k'a lasɔrɔ wagati min na halisa i bɛ insister mɔgɔ min don n'i y'a wele mɔgɔ t'a ka téléphone ta a yɛrɛ de bi répond personnellement donc aw bɛɛ ka a lajɛ ka wuli ka se ɲa ma ka turu kelen cɛ o ti nimisa la donc ɲa y'a ye i bɛ TikTok fɛnɛ kan ne yɛrɛ y'i lakodɔn TikTok de kan TikTok kɛlen don fɛn min ye bi a kuma ka ca mais ɲa bɛ ka taa kɛ baara sen de ye alhamdulilayi fɛnɛ baara bɛ ka ɲa a kɔnɔna la donc k'i ka compte TikTok ko tɔgɔ di mɔgɔw ma pour que u bɛ se ka taa i ka article lajɛ a sanfɛ cogoya min na. donc compte TikTok 2 de bɛ an bolo boutique yɛrɛ compte bɛ yen nɔ n'o ye Jara shop ye boutique tɔgɔ bɛ cogoya min na Jara shop aw b'o compte taper aw bɛ bɛn ni boutique yɛrɛ compte ye ne yɛrɛ fana ka compte personnel bɛ yen nɔ Jahara Mayiga 991 donc a 2 bɛɛ kɛlen don feerekɛ compte ye sisan nɔ mɔgɔw bɛ se k'u abonner a kan ni question b'u bolo u bɛ se k'an ka numéro fana sɔrɔ compte in kɔnɔ voilà. ok o faamuna Jara merci beaucoup y'an reçoit a diyara n ye anw nana anw bisimila la très bien dumuni dumanw dira an ma an jus dumanw dira an ma ani nisɔndiya baden o diyara an ye kojugu an b'i yɛrɛ fo la kosɛbɛ. merci aw n'a ka kan aw yɛrɛ ka ɲi nɔ mɔgɔ min bɛ wuli ka s'i ma fi sabililayi ala kama an bɛ fɛ i k'i ka baara expliquer mɔgɔw ye an bɛ fɛ k'i dɛmɛ k'i la kodɔn olu kan ka fo kosɛbɛ ala ka aw yɛrɛ mɛn aw ka baara la yarabi ala k'aw mɛn aw ka baara la ala k'an to ɲɔgɔn ye jɔnni sababu fo lahara ala ka kɛ anw ma sababu ɲuman ye hali sisan merci beaucoup.
Amina rabi ala ka duwaw bɛɛ lajɛlen minɛ voilà Mali kunnafoni TV kanubagaw ni de tun ye émission musoya ye bi ka yiraw la thème kun b'an bolo o kun ye suma duman wusulan an kun b'o de kan bi vraiment a kɔnɔna la caman faamuna Jara ye caman fɔ an ɲɛna pour que ka se ka caman fɛnɛ dɔ ka fara an kan parce que fɛn min don a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na dɛ pour que ka se ka caman sɔrɔ ka fara kan n y'a contacter i ka don a ka compte TikTok fɛnɛ kɔnɔ ni ne tun b'an bolo bi ka yiraw la n'Ala ni kira sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun wɛrɛ inchallah à bientôt